Balma Shirifla TV lajɛbaw an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn an b'a fɔ aw ye k'a fɔ k'aw bisimila an danbe kɛnɛ kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye an danbe jɛmukan min ni Shirifla ɲɛmaayaso y'a sigi walasa an ka fɛn kɔrɔ minnu bɛ yen min ni an san denmisɛnninw t'a dɔn u ka se k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnyala an ka ladala ko fɛn kɔrɔ minnu tun bɛ jamana in kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na bi an danbe kɛnɛ kan an kɛmɛ ka maa min bisimila o y'an fa ye ni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jamana in kɔnɔna na maa dogolen tɛ maa de don fana maa min ni n'a ɲɔgɔnna ko ni a bɛ fɛn dɔ a la kosɛbɛ kosɛbɛ o hukumu kɔnɔna na yanni an ka kuma d'a ma an bɛ foli lase a ma k'a fɔ an fa ni ɲɔgɔn tuma n bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn foli diyara n ye an lamɛnbaa jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu tulo b'an na ani minnu ɲɛ b'an na ani ce a ka ɲɛmada n'a ka tulomajɔ la. Kɔfɛ an fa an bɛ fɛ ka ɲininkali k'i la yalima danbe yɛrɛ ye mun ye? ɲininkali gɛlɛn don nka a jaabi bi nɔgɔya maa min b'i n'a fɔ ni i bɛ se ka faamuyali kɛ dɔɔni walima n'i bɛ kodɔn dɔɔni ne tɛ bɛrɛ dɔn kodɔnbaw bɛ yen nka n'a ye ɲininka n bɛ min dɔn n bɛ se k'o de fɔ a la. N'i ko danbe tɛ fila ye danbe ye kelen pe ye n b'a dɔn cogo min na ani an ka mɔgɔkɔrɔbaw b'a fɔ cogo min na danbe ye an taabolo ye kɔrɔ wɛrɛ si tɛ danbe la n'an taabolo tɛ ani diinɛ tɛ kelen ye ani foyi tɛ kelen ni danbe yɛrɛ tɛ danbe ye danbe dɔrɔn de an taabolo fɛn min y'an taabolo ye o t'an taabolo ye o nka min y'an taabolo ye o bɛnnen don an ma o y'an ta ye an m'an ka bɔ o kɔfɛ ka sago o kɔfɛ n'i bɔra o kɔfɛ dɔrɔn i tɛ danbe kɔnɔ bilen farafinna taabolo kɔrɔ jamana taabolo kɔrɔ i ka denbaya taabolo kɔrɔ ayiwa i yɛrɛ siya taabolo kɔrɔ o ye danbe ye n'an dora an danbe kɔnɔ o y'an taabolo ye o de bɛ fɔ tɛ kɔrɔ wɛrɛ kɔni tɛ danbe la danbe kɔ dɛ i yɛrɛ dɔn don sen yɛrɛ la don si kumacogo la don i taa yɔrɔ dɔn o b'a la i kɛcogo dɔn o b'a la i man ka don yɔrɔ min na ka na don i man ka min fɔ ka n'o fɔ i man ka min kɛ ka n'o kɛ n'i donna o circuit kɔnɔ dɔrɔn k'i bɔra danbe circuit kɔnɔ circuit kelen pe dɔrɔn de don ala sago i sago. Hakili la an bɔra ka an fa ka dakuruɲɛ fɔlɔ ɲininkali jaabi an bɔra k'o lamɛn sisan danbe ye min ye an y'o faamuya nka a kɔnɔna na an bɛna fɛn kelen sama ka bɔ a la walasa a ka se ka walawalali kɛ an ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la furu ye fɛn ye min ni an damina ko don fɛn caman b'a kɔnɔna na nka an bɛ fɛ an fa k'a fɔ an ye fɔlɔ danbe kɔnɔna na furu tun bɛ kɛ cogo di ɲininiw tun bɛ kɛ cogo di fo ka na se a kuncɛli baaraw ma a ka se ka dakuruɲɛ fila fɔ an ye o kan. Furu bɛ danbe kɔnɔ nka furubaliya fana tɛ danbe tiɲɛ bari n'i sera furu ye n'i y'a kɛ i bɛ danbe sira kan fɔlɔ an ka danbe kɔnɔ ni furu tun bɛ kɛ a tun bɛ kɛ dɔnbaa sira a bɛ kɛ sigiɲɔgɔn sira a bɛ kɛ balima sira o bɛɛ bɛ danbe kɔnɔ nka ni ala ye latigɛ boli maa min kan n'i ye furu kɛ yɔrɔ wɛrɛ yɔrɔ min n'i yɛrɛ ka kabila tɛ kelen ye o tɛ danbe tiɲɛ dɛ nka o k'a sɔrɔ i ɲɛ sɛbɛkɔrɔ ma da kosɛbɛ k'i yɛrɛ cogo dɔn n tɛ danbe kɔnɔna furu tun bɛ ka taa fɔlɔ n'i bɛ fɛ ka maa min furu ni walima i bɛ fɛ k'a furu ka di i den ma walima i balima ma i b'i ɲɛma da a yɛrɛ cogoya fɛ k'a fa n'a ba cogoya dɔn k'i yɛrɛ n'u somɔgɔw cogoya dɔn jɛ min b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a sɔrɔ maa sabatilen don maa ladamunen don danbe maa dɔn a bɛ danbe in kɔnɔ a somɔgɔw b'o de kɔnɔ i y'a fa lajɛ i y'a ba lajɛ i y'a faso lajɛ i y'a a buruju lajɛ an bɛ furu ɲini o kɔnɔ taa karisa den ɲini dɛ u ka so ladamuni bɛ yen basigi bɛ yen lamɔ bɛ yen o ye danbe kɔnɔna furu ye nka karisa den hakili to a la dɛ maa sabatilenw tɛ u ka so sabati tɛ yen u ka so mara tɛ yen
u ka so basigi tɛ i farati hali ni y'o façon di ni furu donna i n'o ni ɲɔgɔn cɛ ni ala ma far'i kan n'a daminɛ ko ɲɛna ko a ka di ɲɔgɔn ye laban ko t'a la an b'a fɔ o ma ko o ye danbe sira furu ye o kun ye kunun ye fɔlɔ an masaw tun b'a kɛ cogo min o b'a kɛ ten taa karisa den ɲini dɛ karisa ba ka ɲi kojugu o de ye musow sɛgɛn karisa ba tun ka ɲi kojugu a ba basigilen don a ba b'a yɛrɛ dɔn ti don ko kolon na a ti ko kɛbali kɛ a maa jaabi cogo ka ɲi a ka ko taabolo yɛrɛ de ka ɲi donc o bɛ danbe ko fɔ o y'a muso yanfan ye taa karisa den ɲini taa ɲini furu la bari u ka so u fa a ye den o den wolo a ye sera a bɛɛ la a sera k'a bɛɛ mara a y'a jogo don a bɛɛ la a denw ti taa yɔrɔ kolon na u ti don ko kolon na u bi mɔɔw taabolo dɔn u b'u yɛrɛ dɔn dugu mana jɛ i kan ka fɛn min kɛ yanni i ka bɔ ka taa dugu kɔnɔ i b'o bɛɛ dɔn fa man'u bila yɔrɔ min na o bɛ yen fa man'u don sira min fɛ o bɛ yen u bɛ fa jɛɲɔgɔnw dɔn u bɛ fa tɛriw dɔn fa se yɔrɔ min na o ka se fa taama se maa ma o ta tɛ se o tigi ma o bɛɛ ye danbe sira dɔ ye donc furu tun bɛ kɛ o sira ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn kan bari maa o maa ni maa ma danbe ye kelen ye n'i y'o furu den mana b'o la o den bɛ kɛ barika ye furu sira tun bɛ taama o de kan fɔlɔ a tun bɛ taama o de kan a kun tɛ kɛ komi n'a fɔ an ka di ɲɔgɔn ye a ye ɲɔgɔn da ou bien an ye ɲɔgɔn dɔn an ye ɲɔgɔn ye an ka di ɲɔgɔn ye ten an ye ɲɔgɔn da ten po pa po la fɔlɔ o kun tɛ yen parce que an b'a fɔ k'o tɛ danbe furu ye n'i y'a ye karisa o ka furu a karisa tiɲɛ na karisa denw sabatilen don i b'a sɔrɔ ni fa sabatilen tɛ ba sabatilen don ou bien o fila bɛɛ sabatilen don a bɛ y'o kɔnɔna na furu ko kɔnɔna na ala sago i sago hakila an fa ka dakuruɲɛ fila furu kan a y'o faamuya waati n'a cogoya o de y'a to kumakan ninnu an bɛ ka kelen kelen ta k'a kɛ kumaba kelen ye walasa a ka se ka an jaabiya la sabula nin kelen kelen bɛ se ka kɛ émission kelen yɛrɛ nka an fa ka programme cogoya a ka girin a sɔrɔ man di waati bɛɛ lajɛlen na c'est pour cela an y'an profiter nin na an mago bɛ koba minnu na ka se k'o ɲininkaliw fara ɲɔgɔn kan a ka se ka dɔɔni fɔ an ye o la fɔlɔ danbe kɔnɔ furu tun bɛ kɛ ɲinini tun bɛ kɛ cogoya min na a da ser'o ma a ye dɔ fɔ an ye a kan o la sisan an ɲɛ b'a la an bɛ tile min na kɛrɛnkɛrɛnya la furu bɛ ka kɛ cogoya min na yalima a bɛ se ka mun fɔ an ye o kan min b'a to an sisan denmisɛnninw an ka se ka ayiwa fɛɛrɛw sɔrɔ walima an ka se ka hakili sɔrɔ furu cogo min b'an bolo walasa ka se k'a dabila a kɔni fɔ ka di nka lamɛn man di parce que an bɛ don min na komi n'a fɔ bi ni kumana cogo dɔ la n'i ma don finman gasi la i bɛ don jɛman gasi la bi furu ye an ka di ɲɔgɔn ye furu bɛ yen i yɛrɛ ɲini furu bɛ yen a diyara maa ye o a ma diya maa ye o n b'a kɛ o furu bɛ yen n tɛ sisan ta caman m'a fɔ danbe furu tɛ yen dɛ a kelen kelenw bɛ yen n'o tɛ sisan furu caman kɛlen b'o de ye maa si tɛ se k'i den wajibiya k'a don furu la bi n'a ma diya ye o kelen minnu bɛ yen olu bɛ danbe kɔnɔ hali bi u ma bɔ o kelenw bɛ yen a bɛ yen hali bi o de y'a to ni furu kɛra ban ko ala ka kɛ sabati furu ye sabati bɛ danbe kɔnɔ n'aw ye ɲɔgɔn ye bi n'aw diyara ɲɔgɔn ye i b'a sɔrɔ dɔ bɛ sahili dɔ bɛ futa dɔ bɛ mandi a kɔni ye ɲɔgɔn ye ten a tɛ hali ɲɔgɔn somɔgɔw dɔn a bɛ ɲɔgɔn ye sira bɛɛ lajɛlen kan parce que jamanaw donna ɲɔgɔn na mɔgɔw kalala ɲɔgɔn na mɔbiliw ni avion ni wotorow ni motow ye mɔgɔw surunya ɲɔgɔn na siyako tɛ dɛ siyako tɛ parce que kabi bi tɛ siyako in tɛ yen tanaw kɔni bɛ yen o bɛɛ ye laadaw ye hali ni sariya tɛ parce que laada fana ni sariya tɛ kelen ye nka bɛɛ bɛ danbe kelen kɔnɔ n'o tɛ n'i ko k'a fɔ k'i bɛ a woloma bi k'a fɔ ko ne y'a fɔ cogo min na ko furu ka k'o kɛcogo la bi furu minnu ka kɛ bi o caman tɛ ten dɛ a ka gɛlɛn dɛ n'ala ma fara an kan furubali bɛ caya ka tɛmɛ furulen kan f'a ka k'an ta ye fa ko f'a ka k'a ta ye ba ko f'a ka k'a ta ye den yɛrɛ fana b'i jɔ ko f'a ka kɛ ne yɛrɛ ta ye a bɛ to jɔnni ta la n'a tɛna furu fa ma ba yɛrɛ tɛna furu a bɛ kɛ den de ta ye parce que olu de bɛ ɲɔgɔn ta parce que olu de bɛ ɲɔgɔn ɲini ka se bangebaaw ma bi ko ayiwa an ka di ɲɔgɔn ye an ye ɲɔgɔn ye n'ala ma fara i kan n'i yɛrɛ ɲininkali kɛ ko aw ye ɲɔgɔn bɔ bi k'i bɛ den ɲininkali kɛ nin bɔra jɔnni ka so nin ye jɔnni ka maa ye est ce que a ba ou bien a fa o y'a sɔrɔ yɔrɔ janyana kojugu o ka gɛlɛn o bɛɛ tɛ se ka woloma n'i ko i b'o bɛɛ woloma furu kɛ kuma bɛ tɛmɛ n'ala ma fara i kan o bɛ so fa den na k'a sɔrɔ furu ma kɛ donc i yɛrɛ bɛ sɔn ka ale hakɛ sɔrɔ an t'an yɛrɛ bila o bɛɛ la sisan furu tɛ k'o ka bilen danbe furu sisan ta tɛ k'o ka bilen nka n'u ye ɲɔgɔn ye ka ɲɔgɔn cɛ ka s'an ma an bɛ dugawu kɛ n ko ala ka kɛ sabati furu ye an tɛ danbe kuma foyi bilen o an bɛ sabati de fɔ sa ko ala ka kɛ sabati furu ye
sabati dun fana bɛ danbe kɔnɔ donc an bɛ danbe bila dibi la ka sabati de bila o nɔ na sisan ka fɔ ala ka kɛ sabati furu ye n'o tɛ an t'an yɛrɛ bila bilen ko denw ka don an danbe in kɔnɔ ka danbe lajɛ a kelen kelen bɛ yen dugu bɛ dugu la hali bi n tɛ n da bila ka dugu bɛɛ tɔgɔ fɔ o dugu bɛ yen nɔ denkɛ t'i muso ɲini a yɛrɛ ye ten fa de b'a fɔ a bolo sin a ma n bɛ nin ɲini n den ye hali muso yɛrɛ t'i sigi kuru ka bilen ka furu ɲini fɔlɔfɔlɔ kun ti kɛ fa de b'a fɔ ba ye n ye nin ɲɛ a diyara n ye n bɛ fɛ k'a ɲini n den ye a bɛ maa bila ka ɲininkali kɛ n'a t'a dɔn nin den ye den ka den ye den diyara ne ye dɛ n bɛ fɛ k'a ɲini n den ye karisa den don est ce que a sabatilen don u bɛ se ka san kelen kɛ k'o ɲɛɲini n'u ye den ba dɔn u bɛ sɔrɔ ka den ba ka taabolow dɔn n'o ye danbe ye ka fa ka taabolo dɔn n'o ye danbe ye ka jusque u bɛ taa fo ka taa fa ni ba yɛrɛ cogoya dɔn est ce que u tun bɛ bɛn ba tun bɛ fa jaabi cogo di ba tun bɛ fa minɛ cogo di ba sɔnni tun bɛ fa ye wa n'i y'o denmuso furu u bɛ sɔn i denkɛ ye an b'a kɛ ten fɔlɔ nka n'an ko k'an b'an bila ko k'o bɛɛ ɲininkali kɛ bi sɔnni k'an tila o b'a sɔrɔ furu yɛrɛ y'a yɛrɛ kɛ ka ban o dun ka gɛlɛn ko n'u waati don donc a bɛ o cogo la diɲɛ bɛ taa taabolo min kan diɲɛ teliyara diɲɛ yɛrɛ teliyara danbe ma diɲɛ teliyara sabati ma diɲɛ teliyara i jɔ ka ngɔnɔ ma a bɛ fɔ de a ye bɔɲɛ ka tɛmɛ a ye bɔɲɛ ka tɛmɛ maa si t'a fɔ a y'an da bɛɛ ko a ye bɔɲɛ ka tɛmɛ n'a sera o yɔrɔ ma ka ban danbe bɛ bila kɔfɛ parce que an bɛ taa ka danbe yɛrɛ to bon ni sabati an n'o bɛ taama ɲɔgɔn fɛ bon an bɛna taa ka sabati fana to donc finalement an bɛ taa dan sira la ka segin bon o de y'a to furu cogoya n b'a fɔ furu ti kɛ dɛ furu kɔni bɛ kɛ furu bɛ yen surtout an bɛ yɔrɔ min na ko n'a fɔ sisan n'i y'a jateminɛ hali sunkalomakɔnɔ in na an bɛ sunkalomakɔnɔ de la i b'a sɔrɔ a bɛ furu ka furu sunkalo bɛ sa yɔrɔ min na a bɛ sa ka sa ni 100 furu sirila i b'a sɔrɔ 5 dɔrɔn de bɛ to yen ni sunkalo sara ayiwa an dun bɛ dugawu kɛ ko ala ka kɛ sabati est ce que danbe ye o ye o t'an danbe ye o n'a sɔrɔ a bɛ kɛ danbe yɛrɛ kɔnɔ furu sirila danbe kɔnɔ o bɛ mɛn n'a sɔrɔ o ma sa ni kɛlɛ donna furuɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ i b'a sɔrɔ o kuma bɛ fɔ danbe ni sabati kɔnɔ k'o ban furuɲɔgɔn bɛ segin ɲɔgɔn ma barika b'o de la nka sisan an bɛ fanga kɔ an tɛ barika kɔ an bɔra fanga kɔ an bɛ wari de kɔ an tɛ si kɔ donc a gɛlɛyara dɔɔnin. an ye faamuya kɛ an fa ka nin dakuruɲɛ fila in na hali sisan dakuruɲɛ laban minnu b'an bolo ɲininkali la an fa ye o ye an bɛɛ lajɛlen b'a dɔn sisan jamana in a furuko a cogoyaw musaka minnu b'a la yalima ale yɛrɛ kun welewelekan jumɛn b'a bolo k'a ɲɛsin denfaw ma ani denbaw ma kɛrɛnkɛrɛnya la walasa musakaba minnu bɛ don furu kɔnɔna na ka se ka a kɛ fɛn ye fɛn min ni a hakɛ bɛnnen don sabula an ka munumunu la fan dɔw fɛ cɛw b'a fɔ k'a fɔ ko furu musaka ka ca ko n'i taara ka taa nin bɛɛ don muso la ko n'a nana a ma k'i sago ye k'i tɛ se ka jɛn n'a ye fan dɔ la ayiwa dɔw b'a fɔ ayi denbaw yɛrɛ ni karisa den ka furu kɛra n'o ta kɛra cogo min na denba dɔ in fana b'an ŋaniya waati min na ni denba yala dara nin ma f'ale fana ta ka kɛ ten olu n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen i b'a ye k'a fɔ ko a taara ka kɛ ligisi ko ye welewelekan jumɛn b'ale bolo ka ɲɛsin nin fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ ani bilasiralikan kuma jumɛn b'a bolo walasa an sisan denmisɛnninw furu ye min ye an ka se k'a faamu k'a bonya furu ninnu ka se ka sabati i n'a fɔ a y'a fɔ cogoya min na. ɲininkali a diyara n ye fana o fana ye ɲininkali ye ɲininkali min b'a la n'a a mɛn ka di a jaabi ka di e ɲininkali min kɛra ne ye nin jaabi a mɛnna ni ɲininkali in jaabi a san 41 ye ɲinɛ ye n ka dɔnkili kɔnɔ i bɛ ɲininkali mun kɛla n y'a jaabi a san 41 filɛ ɲinɛ je compte bien n'an ko furu laada cayara muso b'a ko wurukunna ni 3 ye musow bɛɛ kɛ kelen ye ka muso kɛ jɔn ye n'a kun danna fɔlɔ mɔgɔw ta ma on évolue la vie évolue c'est normal nka an ka jamana in furu ni furu yɔrɔ caman ta tɛ kelen ye i bɛ taa ni woro ye denbaw b'u ka laadaw fɔ ni laadaw fɔra laadaw bɛ sara laada cayara cogo o cogo delili bɛ k'a la denbaw bɛ sɔn n'i y'a ye n ko muru da ka go sogo ka fasa parce que anw ye ɲamakalaw ye ni miliyari bɔra ka di anw ɲamakalaw ma maa min ka kɔɲɔ bɔ don an b'a fɔ a barika ala ka barika don furu la nka n'i ma fɛn da anw ɲamakalaw ma don min na an b'a fɔ i ka kɔɲɔ ma ja a ka di bɛɛ ye i ka hɛrɛ kɛ n'i ye miliyɔn don i den kungo la i den n'a ka kan nka musaka caya furu la u b'a ko faw don
peut-être faw tɛ parce que faw bi woro saba minɛ ko a ye taa ko denbaw ka laada fɔ baw de b'u ka laada fɔ ni baw ye laada fɔ denw baw tɛ faw ɲininka bilen dɛ ko ayiwa anw y'an ka laada fɔ dɛ u m'a bɛn min kan u bɛ taa ka t'o de fɔ somɔgɔw ye ko ayiwa ko an bɛnna nin de kan k'u ko ka nin de sara ko ka woro paɲɛ sara ko ka kɔgɔ sara ko ka 50 sara ko ka 40 sara ko ka misi sara ko ka saga di ko ka ba di ko ka sɛ di o tɛ fɔ cɛw ye o bon pour nous o tɛ anw cɛw ka sira ye nka musow de b'o fɔ donc a gɛlɛya tɛ cɛw bolo bilen parce que anw ye woro minɛ kaban a bɛ musow de bolo nka danbe yɔrɔ dɔw bɛ yen nɔ ni fatulu donna yɔrɔ min na ni i b'a sɔrɔ du kɔnɔna na an ka cɛkɔrɔba farin dɔw bɛ yen u bɛ taa musow nɔfɛ n'a b'a ka ko la a y'a kun ta ka bɔ an kan a y'a fɔ furubolo mɛ ko a kana ni nin y'an kan den d'a ma a ma se nin bɛɛ la o bɛ kɛ a kun bɛ kɛ hali bɛ a bɛ kɛ nka a kɛbaa man ca bilen o dɔgɔyara an bɛ camanba in de fɛ o bɛ da an ma a bɛ di denbaw ma n'a na dira denbaw ma denbaw t'a jira denbaw la koyi an kɔni b'a kibaru mɛn ma tɛ jira anw faw la o kɔni ye denbaw ka kungo ye mɛ musow ka hakɛ to n y'a jaabi mun na parce que au fait en 1976 ne ye dɔnkili dɔ bɔ ko bɔbɛrɛni ka don k'a ka bɔ ni cɛba yayiriba de ye kule a bɛ don k'a ka bɔ ni ye n ye nin répond parce que n ye nin de natɔ ye n y'a répond bɔbɛrɛni kɔnɔ n'i taara i bɛ taa bɔbɛrɛni cassette ta i b'a lamɛn walima minnu a kɛra minnu tile la olu b'a mɛn ko n'i ye cɛgana cayalen ye bi ko furu ka d'an ye koyi ko wa muso gwana ka ca u ti furu maa si fɛ ko laada cayara woro fɔlɔ filanan sabanan fabonyɛ wari babonyɛ wari dalajɔ sara furu nafolo minɛngolo zɔngɔ cɛbɔsi wari ni furu bi siri ko uniforme n'o tɛ e min fɛ e ka furu ti kɛ jamana laada cayara wa danbe banna yɔrɔ ne ye nin fɔ dɔnkili kɔnɔ ça c'est en 76 ko hali bi a ye denbaw ɲininka a ye jamana ɲɛmɔgɔw ɲininka ko kelen bɛ la tu vois donc c'est des fɛnw don n b'a fɔ déjà ne y'a répond a mɛnna ne y'a répond a mɛnna peut-être que moi je suis en avance sur ça donc o réponse dilen i ma o ye i bɛ taa cassette san i b'a lamɛn i b'a dɔn k'a fɔ ko peut-être ne bɛ fɛn min kan k'a fɔ ko segin bɛ ka k'a bɛɛ kan sisan donc ne y'o fɔ a banna n tɛna segin o jaabi kan bilen mais n bɛ min kɔni fɔ ni wari min ne ye jeli ye n'i ye wari da an ma i ka kɔɲɔ na a ka d'an ye kɛ an b'i dɛmɛ k'a kɛ alhamdulilayi parce que o kɛra diɲɛ taabolo de ye ŋɔmi yɛlɛma o kɛra dunfɛn ye takula bana yɛlɛma ma o sankelen jara ni maa min k'i ti yɛlɛma o nɔfɛ bi ayiwa a bɛ k'i bolo baara ye dɛ nka o dun b'a sɔrɔ o tɛ an danbe ye fɔlɔfɔlɔ kun tɛ woro tan ni fura ni denmuso tun bɛ taa cɛla ka kɔrɔ minɛ yɛrɛ min bɛ k'a kun i b'a sɔrɔ a bɛɛ bɛ siri k'a da maa kelen kun k'a yɛlɛ sotigi kɔfɛ ka tɛmɛ ka taa n'a ye ka taa bila cɛla la ka dugawu k'a ye maa fila maa saba kɔɲɔ bɛ na su kelen ma wali sini dugu dɔ la a bɛ ten su kelen pe kɔɲɔ kun bɛ ko lazarada fɛ k'a yɛlɛ sotigi kɔfɛ ka taa n'a y'a cɛla la su ma ko kɔɲɔ bilasira la o bɛ na ko kɔɲɔ bɔra tile fila tile saba kɔɲɔmuso b'a ka guwata i ye n faamuya kɔni donc mais sisan o tɛ yen o i b'a sɔrɔ o banna a mɛnna nka ka kɔn o ye ko peut-être masakɛ dɔw tile la ko dɔw ka kɔɲɔ kun ye san kelen ye kɔɲɔso ye san kelen ye o bɛɛ kun bɛ kɛ mais cɛ yɛrɛ n'i ye fɛn o fɛn di muso ma i muso n'a ka kan o ye ni muso cɛ ye nka n'a fɛn o fɛn kan ka bila muso yɛrɛ kun ko kan ka di muso ma k'o ye muso ta ye n'o bɛɛ lajɛlen cɛra k'o di maa wɛrɛw ma muso lankolon bɛ taa so fɛn bɛ dépenser kɔɲɔ don n'i y'a di muso ma a ka d'a yɛrɛ ye o n'i ye wɔlɔsɔ kurulen ye fo ni yɔrɔntanya don tɛ n'i y'a kɛ jele ye walima muru ye a ka di wɔlɔsɔ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan ala sago i sago donc ça veut dire que dɔnkili in de y'a jaabi ne ye réponse in di a mɛnna ka wɔrɔ bi ma se a mɛnba de ma ca parce que mɔgɔw bɛ dɔnkili in minɛ ko dɔnkili de don il faut danser il faut rire il faut sourire alors qu'au fait ne m'a dabɔ o kama n y'a dabɔ a ka mɛn de ka dɔ bɔ n sɔn na donc on est en bila place la ni ala sago i sago hakili la aw bɛɛ lajɛlen ye faamuya sɔrɔ nin kuma in na an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an n'an ka cɛkɔrɔba de bɛ ɲɔgɔn fɛ n'o ye Abulayi Jabate maa dogolen tɛ jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔfɛ a da sera kuma minnu na i n'a fɔ aw y'a lamɛn cogoya min na nin ye fɛn ye ale yɛrɛ ye min fɔ a ka ca ni san 40 kɔ ye bi nka maaw kun m'a faamu
nin ye kodɔn kumaw de parce que a doni a bɛ se ka kɛ hali n'a a kun bɛ ka kɛ mais a kun waralen tɛ ten mais kana ye bi a ko ninnu an filɛ nin a kɔnɔna na a bɛ an hakili jigin mun na a bɛ an hakili jigin silamɛya diinɛ la a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko hadisa hadisa filɛ nin ye kira ye fɛn caman fɔ a la a doni y'a sɔrɔ a fɛn ninnu dɔ waleya kun tɛ ka kɛ yɛrɛ mais bi i bɛ taa sɔrɔ an filɛ nin a dɔw kɔnɔ walima a dɔw tɛmɛna o la i bɛ taa sɔrɔ kumakɛlaw ani maa faamuyalenw ani kodɔnnaw u ka kuma o kuma kɔrɔ dɔ de b'a la o la nin kuma ninnu min filɛ nin ye an kelen kelen an ka an tata sɔrɔ a la walasa ka se ka an yɛrɛ kun dilan n'a ye min b'a to an bɛ se ka segin an danbew ma cogo min o la dakuruɲɛ labanna an b'a fɔ an ka cɛkɔrɔba ye kuma laban jumɛn b'a bolo ka a ɲɛsin lajɛlikɛlaw ma kɛrɛnkɛrɛnya la an danbe émission maa minnu b'a lajɛ n'a tɛ fu kɔ ani maa minnu bɛ Shirifila TV lajɛ su ni tile dakuruɲɛ laban jumɛn bolo a bolo ka ɲɛsin u ma. kuma dakuruɲɛ laban min bɛ n fɛ n bɛ foli kɛ a yɛrɛw ye parce que n'a ye hakilila sɔrɔ ka se ka ɲininkali kɛ nin fɛn ninnu na n ka se ka fiɲɛ a fili wele da fɛ c'est peut que kuma kɔnɔna na ne bɛ se ka fili ou bien n bɛ se ka ɲinɛ fɛn dɔ kɔ bien n bɛ tɛmɛ fɛn dɔ kɔ bien fɛn dɔ fɔcogo tɛ ɲɛ n bɛ hakɛto ɲini fɛ kɛ mɔgɔw fɛ o la n'o tɛ an yɛrɛ jɛlen b'a ko bɛɛ n'i fa danbe bɛɛ n'i fa danbe ni anw n'an faw danbe don anw faw fana n'u faw danbe don ainsi de suite fo ka taa se ko juɲɔgɔn ma donc kuma b'o de kan peut-être an bɛ min ka k'a kɛ peut-être mɔgɔ fana hakili la k'olu fana bɛ kɛ k'o kɛ sisan ko fana ye u danbe de fana ye danbe tɛ fila ye danbe ye kelen pe ye an taabolo don kelen pe i man ka fini min don cogo min na n bɛ segin a kan fini dɔw bɛ yen nɔ ni ne y'a don sisan mɔgɔ b'a fɔ Ablaye e yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ kuma dɔw bɛ yen n'i y'o fɔ sisan ko e yɛrɛ cɛkɔrɔbatɔ yɔrɔ i y'a faamuya nka fini dɔw bɛ yen n'i y'a ye denmisɛnnin kan na tiɲɛ yɛrɛ la i bɛ se k'a ladi k'a fɔ nin fini doncogo in dabila nin dan danbe ye o ladilikan ye diyagoya ye parce que denmisɛnninw tɛ danbe ko cogo dɔn fo anw minnu maakɔrɔbaw de k'a f'u ye mais an ka n'u siran an yɛrɛ ɲɛ an ka ouverture kɛ ka dayɛlɛ an kana to ka datugu denmisɛnninw n'an cɛ en tant que parent il faut souvent essayer ka denmisɛnninw gɛrɛ i yɛrɛ la parce que a ka d'u ye k'an ɲininka mais an b'u lasiran kojugu o fana bɛ yen koyi o fana t'an danbe ye o fana t'an danbe ye o fana ye danbe dɔ ye o ka to ka denmisɛnnin wele k'a sigi fa ka denkɛ wele k'a sigi nin ko in taabolo ye nin ye nin taabolo ye nin ye nin taabolo ye nin ye o fana y'an danbe dɔ ye ba ka to ka denmusonin wele k'a sigi nin an ka ko taabolo nin ye an ka ko taabolo an ka ko taabolo nin ye o fana y'an danbe dɔ ye kɔrɔ ka to ka dɔgɔ wele ka sigi k'a fɔ a delila ka nin fɔ ne ye ko an kana nin kɛ an kana nin kɛ ko an kan ka taa tan an kan ka taa tan o fana y'an danbe dɔ ye kɔrɔw fana k'o fɔ dɔgɔw ye o fana ti kɛ bilen nka o fana y'an danbe dɔ ye an y'o bɛɛ bila a fini don cogo o kuma cogo o comportement o hali ka to k'i sigi souvent ka yɛlɛkan golo dɔw bila ka taa kɛnɛma fiɲɛ fɛ muso kunda n b'a fɔ k'a man ɲi ko an danbe tɛ nka i b'a sɔrɔ sisan yɛlɛkan kun di kogo tɛmɛ sisan i b'a sɔrɔ an sigin bɛ so kɔnɔ muso yɛrɛ dɔw yɛlɛkan fitirida fɛ walima safo selilen kɔfɛ n'i y'u yɛlɛkan mɛn kuma dɔ la n b'a fɔ ko ayi o fana tun t'an danbe ye fɔlɔfɔlɔ cɛkɔrɔbaw tun bɛ fɛn k'o bɛɛ la donc mɔgɔw ka hakɛ to n'i y'olu dɔw fɔ o si tɛ baasi ye parce que ɲininkali ye ɲininkali a bɛ na ni fɛn dɔ ye ladili de don donc ala ka tulo kɛ tulo kunnandi ye o ka se ka lamɛnni kɛ an ka fara ɲɔgɔn kan a ka dilan pour que a kana tiɲɛ anw y'a dilanbaw ye parce que anw ye ɲamakalaw ye ɲamakala y'a dilanba ye anw man k'a tiɲɛ n'a tiɲɛna sigilen ɲɛna an man ka devoir kɛ o fana y'an danbe dɔ ye donc n'o tilala anw fana na an fana danbe tila na danbe kana tila an si la parce que aw fana bɛ min ka nin kɛ ten k'a sɔrɔ fɔlɔfɔlɔ télévision kun tɛ yen foyi kun tɛ yen radio tɛ yen téléphone tɛ yen fɛn min tun bɛ yen o ye anw jeliw da ye téléphone tɛ yen radio tɛ yen téléviseur tɛ yen fɛn min kun bɛ yen o ye anw jeliw da de ye an bɛ so siri de an bɛ taa dugu ni dugu ka taa ciw lase ka dan o tun y'an danbe ye mais comme radio nana télé nana téléphone nana dɔ bɔra an ka baara la o donc nin fana ye danbe dɔ ye parce que ne bɛ se ka nin fɔ n sigilen ka salon kɔnɔ sisan mɔgɔ bɛ se k'a lamɛn o fana sigilen u ka salon kɔnɔ a bila yɛrɛ ye nin fɔ tuguni yan donc a fɔcogo ɲuman fara fɔcogo jugu kan n bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ ni fɔcogo juguya min yera a la aw ka ɲininkali tɛ dɛ c'est ne ye jaabali min kɛ ne de don n bɛ yafa ɲini mɔgɔw fɛ o la parce que mɔgɔw ka teli ko ka ca faamuyaliw tɛ kelen ye ala sago i sago donc kuma lasurunyana min kun bɛ ne fɛ ka fɔ kɔni tiɲɛna danbe ko kan o ye nin ye ala ka sabati jigi jamana kɔnɔ ya rabi ala ka hɛrɛw caya ka garisɛgɛ ɲuman di bɛɛ ma
ka kɛnɛya di n bɛ dugawu kɛ ka fara ɲɔgɔn kan yarabi ala k'o kan taabolo ye baro o y'an danbe kɔrɔ ye ala sago i sago hakila an ka waati ale sensera ka se ani an ka cɛkɔrɔba ka baro ni ye a kuncɛli waatiw ye yan'o cɛ an b'an an fa fo ka wale ɲuman dɔn an bisimilali a fɛ bi a ka du kɔnɔna na yan bi k'a ye k'a fɔ an ye a cu a kan sabula fɛn labɛnnen t'a bolo nka o n'a ta o ta a ye an bisimila an b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn a ka bonya in na n'o tɛmɛna ka bɔ an bɛ foli lasegin aw ma su ni tile aw minnu segolen bɛ an na Sherifila TV kan k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn k'ala deli ala k'aw mɛn lajɛli la ni ne kun bɛ an bolo k'ala s'aw ma o k'an bɛn waati wɛrɛ. Debo, para que para que